nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira buguninkaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ an balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi kunnafoniw la kumaba olu bɛna tali kɛ ninnu kan yana an ka don kunnafoniw kɔnɔ an bɛ Mali musow ani diɲɛ seleke naani musow bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen na don min ni o bɛ sigi walasa ka se ka musow ka baaraw an'u ka sɛgɛn ɲɛnamaya n'a bɛ wele ko 8 mars ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Amérique jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden bɔra ka laseli dɔ kɛ kunun ko alamisa min kɛra wasabulon Capitol kɔnɔna la kumaɲɔgɔnya min senfɛ Amérique jamanaden mɔgɔ miliyɔn caman tun y'u ka jɔrɔna yira k'a fɔ ko jamanatigi Biden bɛna sɔn ka purukutu a ka kumaw senfɛ min ye ladalako ye laseliw dɔ bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna taabolo sɔrɔ yiriwali siraw ani ka taa se Ukraine kɛlɛ min bɛ fo ka taa se Israel ani Hamasiw cɛ kɛlɛ ma a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma an bɛn'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔ ka fara o fɛnɛ kan Dunuya seleke naani musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele ko Journée internationale de la femme 8 mars o bɛ ka ɲɛnamaya bi juma min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la i n'a fɔ a bɛ ka kɛ diɲɛ fantanw fɛ cogo min na o senfɛ bi an ka kumaɲɔgɔnyaw la an bɛna kuma di Mali musow ma minnu ni olu sigilen don togodala la ani ka fara Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna kan ka tɛmɛ ni o kunnafoni kelenw ye 8 mars hukumu kɔnɔ an b'a da u tulo kan k'a fɔ Kayatu Tarawele an bɛna ale bisimila kumaso kɔnɔna la bi musow tɔgɔla kɛnɛ min bɛ sigi juma o juma ni o bɛnna 8 mars yɛrɛ ma an bɛna kuma musow ka baaraw taabolo kan den musomani fitinin minnu bɛ bɔ an ka togodaw la ka na duguba kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ bi olu kan ninnu bɛna kɛ bi kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni misɛnnin caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. Ka foli ni tanni kɛ ka taa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an balimaw aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka radio fiɲɛsiraw la nin waati in na ka Malikura kunnafoniw lamɛn bi juma marsi kalo tile 8 san 2024 min ye diɲɛ seleke naani musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'an ko ma ko 8 mars jamukan bɛ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC Amérique jamanatigi Joe Biden kunu alamisa Amérique wasaya bulon kɔnɔna la n'o ye Capitol ye bɔra ka laseli kɛ i n'a fɔ ladala laseli min bɛ kɛ ka taa Amérique jamanadenw ma nka a senfɛ a yirala k'a fɔ ko Amérique jamanaden miliyɔn caman tun y'u ka jɔrɔna yira ka sabu kɛ jamanatigi yɛrɛ ka kɛnɛyako taabolo ye dɔw fana y'a yira o sen kelen fɛ k'a fɔ ko u tun jɔrɔlen don a kana na purukutu a kumana jamana kɔnɔna lahalayaw kan lahalaya minnu dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali siraw kɛnɛyako ani ka taa se Israel kɔnɔna ni Hamasi ka kɛlɛ o min bɛ senna ni waati na ni Amérique jamana bɛ ka dɛmɛ kɛ ka taa ye min jagoyalen don Amérique jamana kɔnɔna sariya tarikuw kɔnɔ ka fɔ ko jamanatigi kan ka bɔ ka kuma jamanadenw fɛ ka kɔn jamanatigi sigi kalata ɲɛ min kan ka kɛ novembre kalo natɔ Modibo Dambele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase. Mr. Speaker, the President of the United States. Ni kulonkɛ caman ye ani a ɲagalibɔlaw olu ka jaabili ye ani ŋunuŋunukan mun kɔni dunnen don kosɛbɛ ani kuma jɛngɛlen fɔli o kɔni o dɔgɔyara a ka laseli senfɛ i b'a fɔ mɔgɔw bɛ deli k'a ye cogo min na Amérique jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a kɔni lakarili minnu dara kan a ye olu bɛɛ kɔ kari a ka laseli kɛko ɲuman na a ka sigisigiliw kuma porokotolenw ani a ɲɛ munumunu kalaminɛw fɛ bɛɛ bɛ jateminɛ la sisan Amérique kɔnɔna la wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ cɛbɔ don a yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya la républicains bɛɛ a ka fiɲɛ bɛ jateminɛ walima u b'a dan k'a fɔ ko a ka sebaliya ka se ka jamana mara tuguni alamisadon Joe Biden tɛgɛrɛ warawarala ye a ka bɛrɛbɛrɛtɔn démocrate mɔgɔw fɛ u ye kule k'a fɔ ko san 4 wɛrɛ Good evening. wagati min na Biden ale ni a fadenma républicains bɛɛ kan ka na ni a ka daluyaw ye ko ale ka kan fanga sarati wɛrɛ la ni galabu kɛnɛya ye mun ti deli ka ye a fɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ san 81 na ni nisɔndiya ye a ka wasadenw minnu b'a ka bɛrɛbɛrɛtɔn na ko si a kɔni kɔrɔlen don hali n'a kanbɔlen don jamana ɲɛmɔgɔya ma. That conservatives got together and said it was a good bill? I'll be darned. That's amazing. That bipartisan bill would hire 1,500 more security agents and officers, 100 more immigration judges to help tackle the backload of 2 million cases. Joe Biden kun galabu ka kɛnɛ kosɛbɛ a ye kuma gɛlɛn minnu fɔ ca ni ɛri kelen ye wa a bɛ kuma jɛlen na wa kuma ka teli a bɛ faamuya
a ye a fadema bɛrɛbɛrɛtɔn républicain mɔgɔw a y'olu talo yɔrɔ dɔw la ani ka yɛlɛko kumaw fɛnɛ fɔ olu ye démocratiw ni caman kun kɛlen don ka fini jɛman don yasa ka tasibila kɛ ka se musow ka hakɛw ma ye tɛgɛrɛ warawara a ye kosɛbɛ. I will not demonize immigrants saying they are poison in the blood of our country. I will not separate families. Ka kɛ ni Ameriki jamanatigi Joe Biden ka ni lasili ye min kɛra kunu alamisa Capitol kɔnɔna la. VOA Bambara tɔgɔ la walasa an ka se ka a kumakan kumabaw latɔmɔ ko o b'a yɛlɛmali faamu bamanankan na. Mohamed Ture ye a ka kuma baranin tɛnko Abdurahman Traore la maliden don min sigilen don New York kaw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ. An k'o lamɛn. Ameriki jamana kuntigi n'o ye Joe Biden a y'a ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsi Ameriki jamana kelenya o lahalaw kan. Nka e yɛrɛ mun de tɔmɔ jamana kuntigi ka nin jɛmukan na? Jamana kuntigi ka kumaba min kɛra kunu sɔrɔ ne kɔni ka jate la ne nimisi wasa dɔɔni parce que ne tun jɔrɔlen don a la ka da ko damadɔ kan. C'est si yɔrɔ ta a y'o laban kɛ ni yɛlɛko ni fɛn ye cogo de la o yɛrɛ tun bɛ ka jɔrɔ yɛrɛ a kana se ka kuma nin ka tɛna se ka kɛ ka sɔrɔ a ma fili ou bien ka segin kumaw kan. Ala nana kɛ a sera ka kuma fɛ k'a ban fo ka tulonkɛli kuma dɔw don a senkɔrɔ. Bon min ye taamadenw ka côté a kuma n'o yɔrɔ kan k'a fɔ ko républicains de bannen bɛ ka papier signé olu tun jɔ bɛnna ko dɔ la ko Trump min b'a fɛ ka na o y'a fɔ k'u ka n'u bolonɔ bila o la. Nafolo sira tɔyɔrɔ ninnu ni fɛn a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ sira ɲuman kan mais tuma bɛɛ la a bɛɛ tɛ se ka dɔn. N'i y'a lajɛ kalata minnu tɛmɛna o don n'an b'a wele ko Super Tuesday a yirala k'a fɔ ko Ameriki silamɛdenw caman b'a jalaki a ka Israel Hamas kɛlɛko ɲɛnabɔli la. Nka jɛmukan kɔnɔna na a y'a laɲini ta k'a bɛna cogoya bɛɛ kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ani ka walew kɛ yaasa adamadenya dɛmɛ sira fɛ u ka se ka se Gaza teliya la. E bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la? Min ye filanan ye n'o ye Super Tuesday ni no groupe caman bɛ jɛ ka kala fili o don o kɔnɔna la minnu ye silamɛw ye américain silamɛw tɛ ninnu olu caman tun y'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko parce que Israelakaw ni Palestiniens ka kɛlɛ la k'a tɛ ka ko ɲɛnama kɛ donc k'u tɛna na olu ta ye. A ye kuma min fɔ kɔni a y'a fɔ k'a bɛ se ko min kɛ sisan n'o ye ka pont dɔ dilan min bɛ se ka kɛ o bɛ se ka dɛmɛ lase Palestiniens ma cogo min na. Ameriki yɛrɛ dɔɔnin don n'o baara sugu dɔw de tun ye. Bon a bɛna yɛlɛma don mɔgɔw ka côté la dɔɔnin mais dɔw y'a fɔ déjà ko hali n'a ye min fɛn kɛ tuguni ko c'est trop tard parce que k'a mɛnna a ma fɛn kɛ tiɲɛni barika bonyana k'olu tɛ vota ye. Bon o jɔyɔrɔ kɔni bɛ se ka kɛ mɔgɔ la mais a bɛna mɔgɔ damadɔ minnu ka hakilina yɛlɛma o de fana bɛ jate bɛ se ka minɛ sisan. Donc an b'a lajɛ ni a sera ko mɔgɔ caman hakili yɛlɛma kan n'o tɛ a kɔni ye décision min ta ne ka na k'u bɛna pont kɛ ka fɛn o de tun ɲininen b'u fɛ o bɛ se ka yɛlɛma don kow la cogo min. Bi juma ye diɲɛ seleke naani musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ ɲɛnamaya san o san n'a bɛ wele ko journée internationale de la femme 8 mars. Ɲinan ta hukumu kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ hakilijagabɔ kumakanw olu sigira sen kan. Nka fɛn min ye duniya yɛrɛ bakuruba ye, fɛn min ye o koɲɛ taabolow ye, fɛn min ye musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ye k'o kɛlen don gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔna la. O kama Kayatu Traore ale bɛna o sɛgɛsɛgɛ an ye an k'o kunnafoniw lamɛn. An balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an y'a lase aw ma cogo min na bi ye musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ wele ko 8 mars o kuma Kayatu Traore ale bɛna a bakuruba lase an ma. A ka ca ni 230,000 ɲɔgɔnna jate ye musolamɔgɔw la minnu ni kisira ka bɔ ɲangata min bɛ bila musow kan duniya gun kan UNICEF ka fɔ la. A ka ca kosɛbɛ farafina Azi ani arabula gun de kan. Ni yɔrɔ ninnu de la dan bɛ kari musow la ka dan kari u ka hakɛw la ka sababu kɛ ni taabolo ninnu ye. Waati sera ten ka dɔ fara baaraw kan yaasa ka se ka ni taabolo ninnu kɔn ka bɔ duniya kɔnɔna na sani san 2030 waati cɛ duniya keleyatɔnba ka fɔ la. Bi juma la Afrique du Sud yahudiyaw ka musokulu dɔw wulila ka taama kɛ ka u kan nabɔ ka kofɔli kɛ duniya marabagaw ka makuni kan ka kɛɲɛ ni Hamas ka yahudiya weleku n'u minɛlen bɛ u bolo. Irisiw ka sɔrɔdasiw minnu bɛ kɛlɛkɛdenya la Ukraine jamana kan bi bɔra ne yirifeerew ye ka a di musow ma. Ukraine u ye yɔrɔ minnu minɛ kɛlɛ senfɛ bi juma in na ka kɛɲɛ ne musow ka bi tasibiladenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Irisiw ka jamanakuntigi Vladimir Putin bɔra bi ka tasibila kɛ musolamɔgɔw ye minnu bɛ a ka sɔrɔdasiw fɛ kɛlɛkɛyɔrɔw kan
kan nin waati ninnu kɔnɔna na yaasa k'a ka dɛmɛ lase u ma u be kɛlɛ la yɔrɔ minnu na ka kɔrɔ nin tasibila do in bɛ kɛ ni ɲɛnajɛ baw ni nisɔndiyabaw ye duniya gun kan musow yɛrɛ ka hakɛkow kan nka bi République démocratique du Congo musolamɔgɔkulu caaman de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan bi ka fini fiman don ka sanga yira ani u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni kɛlɛ ni fitinɛbilen min bɛ u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la ne a senfɛ musow caaman ani denmisɛnninw caaman bɔnɛna u nin na AFP kunnafonidilaw k'a fɔ la. An bɛ to 8 marsi hukumu kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔ ɲinanta sigira hukumu min na o de ye k'a fɔ ko ka kuma di togodala musow ma u ka se ka u ka gɛlɛyaw kofɔ min ni o degun dɔw binnen don u kan. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale ye kuma di togodala muso dɔw ma an k'u ka hakilinaw lamɛn 8 marsi kan. Ne tɔgɔ Mariamu Kuyate ka bɔ Ɲɔnɔ. Ɲɔnɔ denmisɛnnin jɛkulu ka tɔn n b'o la. N ka jɔyɔrɔ ye mɔgɔ min ɲɛsinnen don musomaninw ka hakɛ. Ne tɔgɔ ye Awa Tarawele. 8 marsi hukumu kɔnɔna na ne ka rêve ye fɛn min ye musow fanfɛla la. Musow ka bɔ sini ma musow ka bɔ ka taa bi san ka taa fɔ sini ma musow ka bɔ jɔnya la. Jɔnya sur tous les plans. Diɲɛ fɛn bɛɛ la musow ka bɔ jɔnya la. Musow ka se ka o yɛrɛ ta à 100%. Autonomie financière u ka se k'o yɛrɛ ta. Ni muso sera ka yɛrɛ ta a bɛ du bɛɛ ta. Ani muso da ka don décision finale la a kɛra jamana kɔnɔ ko ye o a kɛra dukɔnɔ ko ye o musow ka wele u k'u ka hakilina di u k'u ka hakilina ta u ka baara kɛ n'a ye parce que degun min bɛ muso kan ale kelen de b'a lɔn a bɛ se ka wuli ka bɔ a kan cogo min mais fo kuma ka d'a ma fo a se ka d'a ma fo siraw ka d'a ma a ka se ka a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ muso ka se ka épanouir. Ne tɔgɔ ye Madame Sako Asetu Dumbuya. Ɲamanko in o de bɛ k'an tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'i y'i ka sokɔnɔna furan k'i ka dalala furan n'i ye ɲaman furan k'a bila n'i ma mɔgɔ sɔrɔ min b'i ka ɲaman cɛ o ye problème belebeleba de vraiment nɔgɔ de man di ne yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ donc nɔgɔ min bɛ n da la o bɛ k'an tɔɔrɔ kosɛbɛ n ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na. Assalamualaikum, ne tɔgɔ ye Madame Fane Jelika Dunbiya n bɛ bɔ Amudalaye ne ye bololabaarakɛla ye ne ye galado de kɛ 8 marsi hokumu kɔnɔna na an kɔni ka laɲini ye min ye an ka baarayɔrɔ ka se ka yiriwa ɲɛ ma galado tayɔrɔ la an ka marché sumayala dɔɔni ka sababu kɛ Java bazin ko nin an sɛgɛlen don chinois bazin ko nin na kosɛbɛ ni autorité sera ka wuli k'i jɔ o hokumu kɔnɔna galado la caman yɔrɔ bɛ yen nɔ minnu datugulen de don ka sababu kɛ Java bazin ko nin 8 marsi kɔnɔna na an bɛ jɛ ɲini autorité mɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ ni o ko kɔnɔna ye an ka laɲini o de. A ni sɔgɔma somɔgɔw baasi tɛ yen ne tɔgɔ ye Maramu ne jamu ye Kulubali ne bɛ bɔ Kalana. Sɛgɛn musow ka sɛgɛn a fanba bɛ an yɛrɛ ka so kɔnɔnaw ye ka sababu kɛ anw bɛ taa nakɔ de kɛ anw bɛ taa sɛnɛ kɛ k'an denw balo la anw ka sola cɛ ninnu filɛ o tɛ muso fɛn dɔn dɛ k'a fɔ k'olu de bɛ nasɔngɔ bɔ k'a d'an ma o t'an n'an ka sotigiw cɛ n'an kɔni sera ka dɛmɛ sɔrɔ ka dɔ fɔ cɛw fana ye u ka se k'an dɛmɛ o kɔni bɛ diya an ye. Ne tɔgɔ Funɛ So ne bɛ baara de la Bamakɔ ne bɛ fɛ dɔ ka fara baarakɛla ninnu bɛɛ sɔngɔ de kan a fɔra ko Abidjan ko baarakɛlaw sɔngɔ ka ca o ni Burukina ni Senegal Bamakɔ ta de man ca kosɛbɛ ne bɛ fɛ dɔ de ka fara Mali ta kan parce que an bɛ baara kɛ sɔgɔma fɔ su mɛ sara bɛrɛ t'an ye. Salamualeykum an sɔgɔma an tile ne tɔgɔ ye Jeyima Dunbiya bon bi ye 8 marsi ye an sawala an kɔntana hali bi ala ka san caman yira an na min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ 8 marsi kɔnɔna na musow y'a sɛgɛn ala ka dɔ bɔ a la musow ka sɛgɛn ala ka dɔ bɔ a la an b'ala dari muso bɛɛ se ka kelen kɛ fila ye muso si de kana to yɔliyɔli la muso si kana fɔ ko ne kɛla muso ya nimisa bɛ n na hali bi ala ka san caman yira an kɛnɛ na k'an bɛɛ la furumuso bɛɛ lajɛlen ni furu kɔrɔ.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli bɛ aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ nin y'an donnen VOA Banbara ka malikura tako filanan o hukumu kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ an ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka bɔlɔlɔ kan n'o ye Facebook YouTube ani Instagram ye VOA Banbara kunnafoniw bɛ k'a lase aw ma nin waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Nigeriakaw fɛ nin ye a san 3 ye a yirala k'a fɔ a ka ca ni muso 200 ni bɔɲɔgɔnko ye minnu bɛɛ lajɛlen minɛna jɛkulu maramafɛntigiw fɛ o senfɛ a yirala k'a fɔ waliya ninnu bɛ ka kɛ u ka kalansow kɔnɔ kalanso min ni o bɛ sigida dɔ la n'o bɛ wele ko Kuriga o kɔrɔnfɛ yan fanfɛ ani ka taa Kaduna kɛɲɛkan fan ka taa a tilebiyan fanfɛla la ni waati laban ninnu fana na kunnafoni laban minnu binna y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni muso 100 ye minnu ni olu bɛɛ lajɛlen wuli kura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ n'o wuli ka jɔw bɛ senna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ko ka se ka tɛgɛ kɛ a ma kofɔlenw na Israel ani Hamas wulikajɔba o bɛ senna diɲɛ jamakulubaw bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na baɲumankɛ tɔnw ka se ka tɛmɛ ni dɛmɛ ye ka taa di u ma min bɛ ka tɛmɛ kɔgɔjisiraw fɛ ka taa bande Gaza kɔnɔna la o nɔgɔnin fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye kumaɲɔgɔnyaw ye o jalatigɛliw kɔni datigɛlen don kabiri waati jan cogo min na bɛn ani kelenya ni basigi bɛ se ka na kɛlɛ ka se ka lajɔ ka bɔ Israel jamana ka finitigiw fɛ ka taa bande Gaza la min kunnafoniw fana lasera AFP ale ka kunnafoni di so la ka segin ka na aw ma an y'a lase aw ma tun jamukan kɔnɔ k'a fɔ bi ye 8 mars ye n'o ye dunuya seleke naani musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min n'a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fan bɛɛ i n'a fɔ a bɛ ɲɛnamaya cogo min na Mali jamana kɔnɔna la o kama bi an ye Kayatu Tarawele bisimila an bolo kumaso kɔnɔ an n'ale bɛna ka na masala fɛn min ye 8 mars yɛrɛ nafa ye ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmusomani minnu n'olu bɛ bɔ togoda la ka na duguba kɔnɔ fɛn ɲini na ni u caman bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka ɲɛnamayaw senfɛ baaraw taabolo kɔnɔ ani ka taa se u n'u ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ n'o ye patron ye olu cɛ gɛlɛyaw ma ale bɛna ka na dɔɔni fɔ an ye 8 mars yɛrɛ hukumu kɔnɔ Kayatu i n'u la Mariam an ka foli bɛ ye ayiwa ka foli kɛ Mali musow ani duniyatigɛla musow bɛɛ lajɛlen ye k'a f'u ma k'u ni seli ayiwa u ni baara ayiwa an bɛ don min na bi an bɛ ɲɛnamaya an bɛ kan ka an ka musow diɲɛlatigɛ musow bɛɛ lajɛlen ka don kɛrɛnkɛrɛnnen de ɲɛnamaya bi n'o ye 8 mars ye kɔrɔlen 8 mars ni a kumaw cayara a kuma ka ca a kuma ka bon a gintan ka bon voilà musow tun y'a kɛ ayiwa u bɛ bɔ u bɛ fɛti kɛ u bɛ ɲɛnajɛw kɛ an y'a daminɛ ni o cogoyaw ye yɔrɔ caman na nisɔndiya yɛrɛ barika fɛ k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛlen bɛ musow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko k'a bila a ka tasibilaku ye a diyar'u ye kojugu a nisɔndiya barika bonyana fɛn fɛn min ni n'u ni musow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ olu bɛɛ bɛ musow dɛmɛ duniya gun kan Mali yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka bi don ɲɛnamaya ka bonya segin u ma ka bonyamasegin kɛ u ma sabula n'i ko ko musow e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ awa o kɔrɔ ye de k'a fɔ k'i bɛ kuma la an ka société yɛrɛ gun kan a sigilen don musow de kan a sigilen don musow ka baara kan dɛmɛ caman kɔnɔna na a siraw fɛ ayiwa Kayatu an bɔra sisan ka muso damadɔw ka cikanw lamɛn 8 mars hukumu kɔnɔ awa denmusomani dɔ bɔra ka kuma min y'a yira k'a fɔ ale ye togodaladen ye min nalen don duguba kɔnɔ n'o ye aw b'u wele ko baarakɛlaw awa ko olu ka sɔrɔ ko n'u ka hakɛ ko gɛlɛya b'u kan Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka don ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ ani gafe kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don musow tɔgɔ la aw kɛlen don ka hakilijagabɔ baara jumanw sigilen don sen kan o kuɲɛ la e yɛrɛ bɛ min dɔn Mali musow ka fanfɛ baarakɛla ninnu n'o ye togodala denmisɛnnin ninnu ye olu ka hakɛw kan Mariam musokulu caman de bɛ yen nɔ minnu sigilen bɛ bi n'u b'u wele ko association n'olu de bɛ baara kɛ ni baarakɛla ninnu ye bon hakɛko ninnu a tigɛli ka gɛlɛn sabula Mali yɛrɛ la kuruba la musow yɛrɛ ka hakɛko yɛrɛ k'a tigɛ k'a fɔ ko k'a tigɛ k'a bila sariya kɔnɔna la o bɛɛ kɛra gɛlɛyabaw de kɔnɔna na halisa a baaraw bɛ sen na ɲɛ ma se ka sɔrɔ a bɛɛ la mais dɔw kɔni ye kun bɔ an bɛ se ka min fɔ u la n'o y'u ka loi 052 nin ye n'a tigɛra san 2015 wagati la députéw fɛ Ibrim Boubacar Keita ka fanga dugumala la mais o tigɛra min kan o tigɛra musow ka ɲɛta c'est à dire que ka hakɛ dɔ di u ma jɔyɔrɔ ɲinini na fɛn min ye nin baarakɛla ninnu ka fɛnw ye u kɛlen bɛ k'a ta k'a bila adamadenya yɛrɛ tɛmɛsiraw hakɛ sariyaw de kɔnɔna na nka o min filɛ nin ye halisa mɔgɔ minnu kɛlen bɛ ka kuluw sigi yaasa ka dɛmɛ don u ma u bi a kunya kɛlɛ la yaasa u bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na ka se ka
a ko ka se ka jɛya u bɛ baara minnu kɛ baara ninnu ka se ka don i b'a fɔ komi mɔgɔ minnu bɛ bɔ sa ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ sara wari ta cogoya min na ka se ka fɛn sɔrɔ a la min bɛ a permet u bɛ se ka balo ni min ye sabula an bɛ bolo kɔrɔ de kan halisa fɔlɔ la baarakɛdenya in nana cogoya jumɛn na n'i y'a jate lajɛ a nana di ka burusukɔnɔmɔgɔ ninnu ne wagati min na ni baara t'u bolo komi denmusomani sungurudennin ninnu olu ti bila baara caman ba la u ka baw fɛ yen nɔ bon n'u dun bɛna furu fɛnɛ kɔɲɔminan ko o ye problème ye donc ba ninnu tun b'u labila u kana duguba kɔnɔna na n'u nana b'u confier dɔw la a bɛna kana dɔɔni baara kalo damadɔ yaasa a bɛ se ka kɔɲɔminan sɔrɔ ka segin ka taa n'o ye a daminɛna o cogo de la laban de la a nana kana kɛ san anw tile la kana kɛ komi baara yɛrɛ bolo sisan minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ hakili jagabɔ la kan u b'a kan ka baara de kɛ o kan a bɛ se ka don baara yɛrɛ bolo kan cogoya min na yaasa sara dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ di mɔgɔw ma minnu ka c'est à dire que sara wari man ka tɛmɛ hakɛ min kan ka jigin min jukɔrɔ Mali la u bɛ se ka o bénéficier cogoya min na o kow de bɛ sen na ayiwa o diyara n ye an bɛ a fɔ ye ka to an bolokɔrɔ dɔɔni ka tɛmɛ ni an ka don yɛrɛ ɲɛnamayali hukumu ye n'o ye 8 mars ye hali bi an wulila VOA Banbara ka taa Mali kɔnɔna marabolow la ka munumunu salo kɛ an ni muso damadɔw fɛnɛ masalala minnu bɛ tɔnw kɔnɔ ani minnu kɛlen don ka bi don ɲɛnamaya ni nisɔndiya ye an ka o dɔw lamɛn ne tɔgɔ Mariamu Wadɛti Kete ka bɔ ɲɔnɔ denmisɛnninjɛkulu ka tɔn n b'o la n ka jɔyɔrɔ ye mɔgɔ min ɲɛsinnen don musomaninw ka hakɛ sɔrɔli la bi ye musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔ ni a bɛ wele nansarakan na ko 8 mars ɲɔnɔ mara la ɲina aw kɛlen don ka mun boloda ɲina an kɛlen ka min boloda u bɛɛ bɛ n'i ka seko n'i ka dɔnko yira ka sanga musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ma donc an b'a kɛ k'a ɲɛsin musow ka don ma wala a bɛ boli poésie ani concours de danse ani imitation d'artiste mɔgɔ min kɛlen ka musow fasa da artiste minnu kɛlen ka musow fasa da 8 mars yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc mɔgɔw b'o o ladege u ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo Mali musow ye jɔyɔrɔ min ɲini kabiri waati jan walasa u ka d'u ma n'a kɛra forobaca ye wa a kɛra kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye ala kɛra bololabaarakɛlaw ka fanfɛla ye an bɛ don min na komi bi a bɛ fɔ min ma ko kota est ce que o jɔyɔrɔ la falen don Mali musow bolo kota la kɔlɔsilen don parce que musow yɛrɛ bɛ k'u cɛsiri a la kosɛbɛ pour que an ka ɲɛtaga sɔrɔ a la hali ka jɔyɔrɔ fa kɔnɔ folikan bɛ ne bolo ka ɲɛsin musow ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan musow kana jɔ u yɛrɛ la an kana jɔ an yɛrɛ la jɔyɔrɔ min b'an bolo an k'an jija an ka jɔyɔrɔ lafa ne tɔgɔ ye Kadija Karim Jara ne ye réseau national des jeunes filles familiales du Mali ne ye coordination régionale présidente ye ka bɔ Segu bi ye diɲɛ seleke 4 musow tɔgɔla don ye min bɛ wele ko 8 mars bi don kama aw kɛlen don ka mun labɛn boloda bi 8 mars an y'a labɛn sɔni bi cɛ wa ala y'a fara an si kan bi o diyara an ye kosɛbɛ an kɛlen bɛ ka kɛnɛbaw labɛn o ménageur mais réseau de don association caman b'a kɔnɔ an ka association dɔ bɛ yen nɔ n'o ye ala kamatɔ ye ale fana bɛ ménageur kɔnɔ halisa a bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu cɛsirilen don Segu développement na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni musolakaw ka autonomisation ye an'u ka sensibilisation n'u ka formation an ye kɛnɛ camanw sigi loi votelen don depuis wagati jumɛn fo sisan i mana loi ɲininkali kɛ yɔrɔ yɔrɔ la musow b'a fɔ k'u t'a kalama a bɛ se ka kɛ a bɛ d'u ma u t'a ta ni sɛbɛ ye donc an bɛ kɛnɛ an profiter kɛnɛba ninnu fɛ i n'a fɔ bi an bɛ ka min kɛ sisan mɔgɔ sen bɛ kala kan mɔgɔ ɲin bɛ se ka kolo kari an bɛ weleweleda bila a bɛɛ lajɛlen ma pour que u daw ka se ka bɛn a kow la musow bɛ se k'u jɔyɔrɔ dɔn k'u ka kɛtaw dɔn walasa u bɛ se ka épanouir cogoya min na attestation de reconnaissance n'an k'o ma ko waleɲuman dɔn bamanankan na o waleɲuman dɔn sɛbɛn ninnu bɛ na di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu cɛsirilen don musow dɛmɛli la an kɛlen bɛ ka balontanw fana labɛn o kan ka kɛ wulada in na ani jeune chambre international érénageur ni jeune chambre bɛ na balontan pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn halisa an bɛ se ka jɛka baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a 8 mars hukumu kɔnɔna na an bɛ wele de bila an ka autoritéw ma san 3 laban in ni san 10 laban in tɛ kelen ye mais hali sisan an mago bɛ yɛlɛma la n'an y'a jateminɛ salon na sini ka se bi ma an y'a ye muso faga a cayara Mali kɔnɔna na surtout togodaw la an b'a ɲini u fɛ halisa u ka cɛsiri kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ko in bɛ se ka dabila n'a ma se ka dabila fana ni mɔgɔ min y'a kɛ a tigi ka ɲangi ka se a ka kirimu hakɛ ma bi ye 8 mars ye an ɲɛ b'a la bɛɛ kɛlen bɛ ka fini kala k'a don i kana ka musokɔrɔba sigi ka n'i sigi an kana 8 mars dɔrɔn kɛ 8 mars kɛ parili ni ɲɛnajɛ kɛ dɔrɔn ye 8 mars bɛ labɛn san kalo 12 don bɛɛ 8 mars
an balimaw ani yantuma marsi kalo o tile segina seli n'o ye 8 marsi hali ni sɔrɔko ni sigida gwɛlɛya caman bɛ musow kan mali musow bena jumadon marsi kalo tile segina diɲɛ musow ka dɔn seli kɛ ka kɛɲɛ ni sigida mɔgɔw ka jɛ ka fɔ sabatili ye mali kɔnɔ u ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ mun ye ani laɲini minnu ka kan ka sigi sen kan o kama aw hakilina ye jumɛn musow ka ko n'u ka lahalayaw kan aw ka sigidaw la ni seli ni ɲɛsigidon na wa ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiridon n'o ye marsi kalo tile 9 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ani an ka Facebook page kan VOA Bambara ayiwa ni jamukan kana fɔ kɔ dɛ ka segin ka na aw ma ko kuran ani Kayatu Tarawele bɛ ɲɔgɔn fɛ bawo aw b'a kalama k'a fɔ Juma o ye musow tɔgɔladon ye ayiwa ale de bɛ o jamukan latɛmɛ musow welelen musow yɛrɛ ka kɛnɛ kan ka tila k'o bɛn musow ka kɛnɛ wɛrɛ ma ni o ye 8 marsi ye Kayatu Tarawele ka segin kɔfɛ dɔɔni an ye sariya sen min kuma tun daminɛ ni a bɛ wele ko kota ni o ye sariya sen 52 ye n'a sigira jamanatigi kɔrɔ ala ma hinɛ n'a la Ibrahim Boubacar Keita ka waati awa kota ko in bɛ cogo di bawo muso dɔ bɔra sisan k'a fɔ ko muso caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu t'a kalama mɔgɔw t'a kalama kosɛbɛ Mariam nka a bɔra kabini san 2015 waati la k'a fɔ ko kuma tɛ ka k'a kan kuma bɛ ka k'a kan nka ale kota ko nin ale bɛ jɔyɔrɔ de di musow ma hakɛ jɔyɔrɔ hakɛ c'est-à-dire que ne baara bɛna di sisan kɛmɛ sara la kɛmɛ dɔya 30 o de labilalen don jɔyɔrɔ ko la politiki kɔnɔna na muso minnu bɛ politiki tɔnw kɔnɔna na sisan ani forobacɛw ani n'u bɛna taa sisan vote la parti politiki minnu tun tɛ sɔn ka musow bila u ka listiw kan a b'u forcer yaasa u ka se k'a to muso dɔw ka se ka na ni cɛw u ka chance sɔrɔ u ka se ka kɛ maire ye u ka se ka kɛ député ye u ka se ka kɛ fɛnɛ ayiwa n'u bɛ hali ministre gouvernement kuraw tigɛ jate kan ka bɔ a kan k'a essayer k'a lajɛ gouvernement mana kɛ sisan mɔgɔ kuruba la kɛmɛ dɔya 30 ɲɔgɔn na o jɔyɔrɔ ka di musow ma a kɔnɔna na ayiwa a koɲa a pusayara dɔɔni sabula a ye yɛlɛma don dɔɔni musow ka taabolo la nka halisa welekan de bɛ yen musow ka lafasali hakɛ tɔnkulu olu bɛ u sɔn halisa ko gouvernement ka jateminɛ kɛ a la parce que kuma caman n'u bɛna na yɔrɔw ni fɛn ninnu di ne élection karata waatiw ni fɛnw sera u bɛ wulikajɔ caman de kɛ yaasa ka se ka kuma fɔ ka mɔgɔw hakili lajigin a la u ka se k'a to musow ka se ka dɔnyɔrɔ sɔrɔ a b'o o bolo de kan ayiwa 8 marsi hukum kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ laadala cɛw caman de bɛ don gabugu la musow ye tɔntɔn ye mun tobi bi i tɔntɔn ma foyi tobi olu bɛ don gala muso ye wa olu ye bamanana maakɔrɔbaw ye ayiwa an ka tɛmɛ n'o ye an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan o tɛ baasiya ko la o n'an sɔnna a ma ka ban ka sigi ayiwa an bɛ sɔn a ko bɛɛ ma ko wɛrɛw bɛ yen aw bɛɛ sɔrɔla a ko kɔnɔna na o bɛɛ ye tare an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya ayiwa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye sisan mais kuma kelen tun bɛ n bolo k'a fɔ rapidement Mali musow bɛɛ lajɛlen pour que u ka se ka u ka baaraw ka se ka ɲa fo musow ka wulikajɔ de kɛ an ka bɛn solidarité kɔnɔ ka sɔn ɲɔgɔn ye kulu misɛnmisɛnnin caman min bɛ yen o farafarali ka dabila musow ka jɛ ka kɛ kulubaw ye pour que ka se k'u ka hakɛ sariyaw laɲiniw kɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'a to an bɛ se an ye jamanaba minnu ye i ka kuma latigɛ tɛ an y'a ye kalatayɔrɔ la musow de bɛ bɔ ka tigɛrɛ fɔ ka caya nka jɔyɔrɔ t'u la sa parce que an tɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan cɛw bɛ s'an na u b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye nin kɛnɛ nin ka tasibila kɛ an ka donsobaw ye minnu taɲara an bɛ kuma wule yi kan madame Danbele wule so an bɛ tasibila k'a ye kɛnɛ in kan Fatumata Sire Jakite an bɛ tasibila k'a ye kɛnɛ in kan Nana Kulubali an bɛ tasibila k'a ye kɛnɛ in kan ala ka hin'u bɛɛ la a n'an baw fɛnɛ minnu banna sera jɔpuw ni fɛnw tasibila de bɛ yen bi ani minnu bɛ balole an bɛ tasibila k'u bɛɛ lajɛlen halisa ala ka Mali musow la yakubaya k'u kɔrɔta sanfɛ ayiwa hukum kɔnɔ n yɛrɛ ka musokɔrɔba n'o ye madame Tarawele Kurutum Jawara ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye k'a fɔ a ye k'ala ka san caman caman ba yira an na ka Awa Jawara fo ka Maimuna Jawara fo Kalaban nin tun ye Malikura kunnafoniw ye min lasera Sekuwa ka cɛjan Sɛk Cero fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Cornelis bolo jamukan lasera u ma Kayatu Tarawele ani Mariam Tarawele Kayatu ala ka san wɛrɛ yira an na amina ya rabi ala ka tema best tema twin tema she yamba